Ay te se ka su furudimi juma yɛrɛ de Dili e tɛ bana awɔ te se ka su Dili e ɲina san bɛɛ kɛ yan e ɲina kalo bɛɛ kɛ yan ne ma sɔrɔ mun ye e tigɛ la Dili e ɲina ko na sɔgɔ bɛɛ kɛra yan e m'a fɔ ko furudimi bɛ la sisan sa baraji ɲini kalo mun jɔtɔ filɛ nin e ko ko furudimi bɛ e Dili sabali dɛ karamɔgɔ ne ko c'est-à-dire ne ma min faamu bilahi k'i ta kɛ fugɔrɛ bɔ i bɛ to nin na san furudimi b'i minɛ e ni Ala ni kira cɛ furudimi bɛ la Dili wallahi furudimi juguman de bɛ ne na wallahi e t'a dɔn hali sisan ne ni ba bɔra appel la so kɔnɔ a ko ne ma ko e Dili kana su ne ka n'i yɛrɛ bila la ni bɛ se ka su n'i yɛrɛ bila la dɛ ne ko mun kan ko n y'a mɛn koyi Allahu akibar wallahi Dili ye fugɔri musokɔrɔba de e filanw bɛ su yan bilahi ne yɛrɛ ne dɔgɔmuso a bɛ sunkalo daminɛ a don wallahi fo ka taa laban fo n'a kɛla a man kɛnɛ sinon wallahi a bɛ sun wallahi ne yɛrɛ bɛ sun sunkalo tɔw la ne b'a daminɛ depuis tile fɔlɔ fo a laban ne y'a fɔ e ɲɛ ka silamɛya dɔrɔn bɛ na hali salon ne sunna ne ma tile kelen bila basi tɛ furudimi ɲina ne ko furudimi bɛ na karamɔgɔ komi sisan ne bɛ k'a fɔ k'a nɔgɔya ne mana kɛlɛ kama i dɔgɔnin bɛ sun a tɛ sun ne n'a tɛ jɛ fɛn kelen na dɛ y'a mɛn wallahi furudimibatɔ Dili n y'a mɛn awɔ furudimibatɔ Dili n y'a mɛn mɔgɔ si ka laɲini tɛ awɔ wallahi a fɔra ten koyi wallahi ko ni sunkalo sera de i bɛ silamɛ nafigiw ni silamɛ yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilahi furudimibatɔ Dili y'a mɛn ayi ne ye silamɛ nafigiw tɛ karamɔgɔ ne mana kɛlɛ kama ne ko k'i ka ne ka da in de to yen mun man kɛnɛ basi tɛ n man kɛnɛ ko ne sunna a baraji de bɛna di e ma ayi foyi e ka sun baraji bɛna di ne ma foyi i ka sun kɛ basi tɛ ne kɔni bɛ n ka sun kɛ ne bɛ n ka sun kɛ wa ne bɛ silamɛw ladɔnniya awɔ ni sugurudun waati silamɛw ladɔnniya o ka wuli nka ne tɛ buda foyi la wuli komi budaw y'u yɛrɛ fɔ n ye ka ban silamɛ nafigiw bɛ yen silamɛ yɛrɛ bɛ yen baasi tɛ furudimibatɔ Dili e t'a fɔ ko Ala ka nɔgɔya ko furudimibatɔ Ala ka nɔgɔya ne delila ka sɔrɔ min ye tigɛ la Ala ka nɔgɔya ne delila ka e depuis Ala k'e da e y'a fɔ ne ye yan nɔ ko furudimi b'i la wa ni sunkalo ɲɛkɔrɔla tɛ e y'a fɔ ne ye k'i man kɛnɛ ka ye mɔgɔ min bɛ taa yɛrɛ yira k'o kɛ mɔgɔ la koyi ne man kɛnɛ ne bɛ e ma ye kuma dɔ la ne bɛ datugu dala in kelen yan mun bɛ kɛ ne kan ne kɔnɔ ne ni Ala de b'a awɔ Dili hali ni ne tɛ fɔ k'a fɔ mɔgɔ ye ko fɛn dɔ bɛ ne kɔnɔ o ye fɛn dɔ bɛ n na ne tɛ se o la hali ni e furu ɲɛ i b'a dɔn ko furudimi bɛ lamɛn a juguman yɛrɛ de bɛ yen wallahi a juguman n ye fura ɲini ka dɛsɛ maa furudimibatɔ Dili yɔrɔ furudibagatɔ kɔni tɛ se ka sun awɔ baasi tɛ n y'a mɛn awɔ de tun bɛ yan awɔ a diyara n ye furudimibatɔ Dili ne burumusi na sunkalo ka di n ye ne ayi n'a y'i diya Dili kolan don foyi ayi ne bɛ burumusi ayi furudimi b'i la sa furudimi b'i la o don ne kolan don dabila bɛ nka Dili bɛ min f'i ye i ka dumuni kasa kana maaw tɔɔrɔ yan dɛ jurumu b'o la dɛ a fɔra n'i bɛ sun n'i tɛ sun maa minnu bɛ sun kana n'o to na man di Ala ye n tɛ dumuni duman bɛrɛ dun sa n tɛ bɛrɛ dun ni n tora ka siyɛni minnu san n b'olu daga sigi n'i bɛ ka siyɛni daga sigi i b'a to ni sun tigɛra i y'a faamu ayi n bɛ kasa tigɛla san o tɔ bɛɛ bɛ de bolo in sa n bɛ barakate warusi yan baasi tɛ awɔ ni Ala sɔnna furudimibatɔ Dili n tɛ duman bɛrɛ dun baasi tɛ n tɛ duman bɛrɛ dun ok n y'a mɛn n yɛrɛ ye n ka sɛw commande daminɛ ka ban awɔ n bɛ to ka wulafɛlanin ninnu na n b'olu dilan Dili n'i bɛ sun tigɛ dilan ma ye baraji bɛ sɔrɔ la hali n'i tɛ sun maa minnu bɛ sun n'i tola k'u sunna tigɛ k'u ka sun tigɛ i bɛ barajiba de sɔrɔ a kan nka ni Ala sɔnna ma awɔ o ka ɲi walayi o ka di Ala yɛrɛ ye dɛ ni Ala ko ni se b'i ye n'i b'a dɔn i man kɛnɛ i tɛ ka se ka sun ne m'a fɔ e man kɛnɛ dɛ nka maa minnu bɛ sun ka to k'u sun tigɛ ka sunna kari dilan ka d'u ma olu bɛ baraji min sɔrɔ ni sunbatɔ bɛ baraji min sɔrɔ i fana b'o ɲɔgɔnna de sɔrɔ i y'a faamu baasi tɛ baraji kɔni b'o la n'i tora ka wari di suntigɛ na dilan ka d'u ma n y'a mɛn nka n'i ma wari di i bɛ taa suntigɛ san kɛnɛma cɛkɛnɛya ko ni ye baara ye sinon ni muso tun b'i bolo a ma se ne ka suntigɛ dilan ka d'i ma Dili ne taara fɔlɔ Dili n bɛ na Tusibani y'a daminɛ Tusibani yɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ tila kuma la n'i m'a fiɲɛ fɔ tiɲɛ tɛ i ni maanifin tɛ tila kuma la n'i m'a fiɲɛ fɔ o tɛ wa nin ye ne ka furuko kuma de da kɔnɔ tiɲɛ tɛ baasi tɛ ne b'a dɔn ɲinan sunkalo in Ala k'a laban ɲuman na ne ka du kɔnɔ yan parce que i b'i to nin na dɔrɔn ne bɛ n ka sun dɔ tigɛ e la bilahi fu ni sunkalo daminɛna tan n ye ne fiɲɛ fɔ n bɛ n ka sun kelen tigɛ e la fu bilahi fu ani falaki hali t'a f'i ye i bɛ kulonkɛ la kojugu la bilahi i tɛ ne ka cɛgana ko kuma la wa tɛmɛ n'a ye dɔrɔn tɛmɛ n'a ye to k'a fɔ dɔrɔn bilahi i bɛ kulonkɛ la o i bɛ ka kulonkɛ kojuguba de la walahi fɛn min don dɔ la o bɛ na e bɔ ne bolo yan ne tɛ foyi f'i ye tɛmɛ n'a ye dɔrɔn. Sungalo jora hinne kalu silame jamaga jenga sundo alai. Sungalo jora hinne kalu silame jamaga jenga sundo alai. Sungalo kalu
jara la ma kalo mumini de Cristiano Ante C'est son Basé Alhamdulillah Tu veux donner la bire awo sungalo de Suriana sungalo suna Acheter one Basé de Sugura gausa bodono na malata malata mere Dile do abso kono awa be Debe I know bon I ala kama sa ay rek kan jatimene ha na fola ko sungalo la ko ma da kan ka su inye kan ga su I klofla o kan ga su nga ni finu be ka do sungalo la sisa ni kan ni nyogon do ngana ha be kon ba do ni nyete su ngani yate su abe su to wa be ka do karamogo dure kono wa o karamogo kakala fana sano ka foye ko be ka minga mai o to kere o be ti joka to ko like ayele aba dina ko to aba ka se niveau ne ko nyebe ko mina nani ni karamogo kelengele nu ta karamogo chema ma ko la olote dina ko la de oluba yere ko de la wallahi oluba yere ko de la mi unin dungo o be bara la no de nga o te ka ala ta fo ma ama anta nye na yere ya ne nyeba ko la net na basila ma to Ndawli kañ me mi da ko kay Chaman mo ta pocho na sey ta kana fo Kirisi am ko wala Kirisi di pere eke wuro be boli na je mira ite fini nyene man do ba ambe sungolo makono dida kle joli ba ni sungolo tie ebe se ka bo figa yoro na to ko di kai mbete chika na ni yeta ite fini man do Lele menna o ma eti woro esigre de sera ka sigete ni be boli na Hey Lele Epana o ne fena de Hey chena mo nte mo la dam ni ga fini do tai wallahi Ba bi kuma ay ali kunu bien me bi de fene no mo bebe changer Hey bebe changer Ay fa on fene ke changer la ay kon nyebe ne do fini do tala kon nyebe kungolo fene da tukulina ay re musoro si bia balla ni la ha Anali ebe kare mu cheche ta kalama ka foke ebe do widiga kalfa minula ebe tna mo munu na ngolu fene be elaje Eba nyi ke de wa chefia ay ne chefi me ne la bi ke ne la bi ebe defo me ne la ha Est-ce que no ko ne mo ko nye wa ki ka flea Est-ce que ne mo ko bishi ko flea wa ni ma chien fi ibi jugu sara be chien fi comme ne tere muso e wora ko ne be ki ladi ko suno e nyoko na mpa de be te na kare ko ne te kulu fe an ne te ndabu dala Oh ça c'est ça madame la mine tout est kanu ko sango to ko ni ne bana be ngo sungolo sele ne nyebe e de klela il m'a confié. Konne be gana konne be ga talon ngo ma confié ni dalam ne kan ngo furu di menena ko jume ne karamogo labo ne ko karamogo depuis ça sungolo be ka sere mun na kana na ala kana chaka to na dala ngo furu di jumma bare be ala kasakada tebe na kana tebe ngo ay wuli suguru di ay wuli suguru gon tala de ngo mangene dini ere bra kan arda ne sa edu ma ay joje wale dini ma te bana galo kada yele na de o ege lebe ebe ne ina na dem senani wakati ko ne bamze mudala la wuli kuma mina kana to fe ta fuko e ngolo be di biketi sa ta e golla che e wala so ya wuli bana ko de su be na ma no ngwe ni kile me to ko mina ne bono di te se kan mina su ni te se wala ni ake to mi ba to ya vi melani ba mela ne da ka di dumana to mina na ne suna ne be do wasu wona wate e jo ne re na partner ki yo nga sheu ni fe nje ka e mo ni te yo sungo kuma kon te tala ne gonte je ba gana bene dana shiri sungola be asire nga suguri ne to do londa ka wuli suguri ko to chiga wala na te bule ka suguri la la te suguri we bi ko na fa suguri la tenga klega me tunga klega asimala tu no te ni no ko we na re no ay agil ka ne agli ba bele Dili. patroni Ça va. Ça va. Kagne me. Tan ko ite. Grec les fleurs. Voilà, grec. Karamogo so kono. Karamogo akan sore. Oye problème de la mena. Awo. Dagoli. Ni ko dem na sanme.
ni mun ye karamogo du kɔnɔ yan o to ye dɛ i ta kɛ lajɛli gansan i ka tɛmɛ ayiwa Dagawuli bɛɛ n'i kungo tɛ ni denkura ye gɔbɛ la dɛ tumi yɛrɛ ɲuman an ka nin to yen i tɛ nin to yen i ka nin to yen dɛ yan du kɔnɔ ko kisɛ de bɛ ne di ma kisɛ n ko ne fana b'a di e ma de dɔw t'an tɛgɛ sa ka jumɛn da i tɛgɛ a bɛɛ tɛ ka k'e sigilen ɲɛna yan Dagawuli ne yɛrɛ bolo karamɔgɔ changer o ka changer parce que kasula taga ni denko galo minnu dara la bi de ka jugu n ko bi de ka jugu karamɔgɔ cɛ kana n'i y'a baden muso furu ma kɔnɔ a bɛ ka muso filaman sɔrɔ de a kɔni bɛ ka wa mun bɛ ne dabali ban muso ɲumanw dɔrɔn de bɛ to k'a kɔ muso ɲuman mun donna se ma yan n y'a ye kɛ jam ni den ɲɛnama ba ye wa nin den nin dimiya min bɛ nin labiyara dɔrɔn de ba ne tɔrɔ nin ɲɛ bɛ mun na karamɔgɔ la Dagawuli sen t'a la k'an sen jumɛn na hali ni karamɔgɔ kɛra ba ye ne bɛ min a la yɔrɔ ni mɔgɔ tɛ ne baro la ne mun fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ i tɛ ka jalen ye a lamini tɛ ne bolo mɔgɔ tɛ mɔgɔ si la karamɔgɔ nse somɔgɔw nse e ni fama sa nse Filo ni fara ni. u bɔra koyi E o bɔra. wa an fila dɔrɔn de bɛ yan san u bɔra wagati bɔ yɛrɛ minɛ i t'i sigi i ka sigila nin bɛ ko Ayi ma sigi. Ɔ, i ma N sigi. mago bɛ fara ni la. u bɔra wa ni filo bɔra O bɔra. u bɔra Problème t'a la. N'u nana ko ne faru. awɔ n y'a mɛn I y'a mɛn. awɔ n b'a fɔ N bɛna fɔlɔ. awɔ k'an bɛn yan ala mun kɛra e bɛ kulen ne tɔgɔ ye mun na sisan Fulani fara si b'u tigɛ kɔnɔ koyi o tuma o tilala minɛri kanu ni kiriti kɛrɛta kanu na sa fo ka taa so ba fila ma tugun e bɛ kule ta i yɛrɛ ma cogo di ne y'a fɛ yen sa n'an fiya ka di fana ye kojugu i tɛ ko ɲɛɲini o tuma a fɔra ko nin y'u sugu da n k'u kɔrɔmuso de don i fana sa n'an fiya cɛ bɛ ko ɲɛɲini sa ni varan kɔrɔmuso de varan filɛ nin ye varan tɛ piya mɔgɔ ye dɛ sedɔnni b'a somɔgɔw ye koyi ɲɔgɔn la tantɔ nin ci muso min bɔra sa nin cɛ waritigi baw tun bɛ waritigi sugu u bɛ to k'u falen sow la de wari bɛ nugu dɛ mɛ sa hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali so sara min filɛ nin ye filo ni varan bɛ si so i kan ko muso in de b'a sara aw mana fara bɛ jugu sago a la i b'a dɔn du kɔnɔna na dɔ in dɔw yɛrɛ bɛ kɛ kɛɲɛkɛ ye varan kɛra kɛɲɛkɛ de ayi fara yɛrɛ ka jugu ni kɛɲɛkɛ ye sinon ha muso in bɛ varan ni ko caman tiɲɛ dɛ ni hali ni ko o ko kɛra muso in de bɛ taa wari sara k'u fɛ wa n'a sɛgɛ sa a bɛ n'ale wariba de d'a ma dɛ mɛ u b'u garizɛgɛ tiɲɛ de tellement que u bɛ yaala u tɛ sigi yɛrɛ e delila ka yalabagatɔ ye ka ba sunkalo selen na kɔrɔmuso in bɛna dɛmɛ de bɛ sɔrɔ an ka juru n'an yɛrɛ ta cɛ Dagawuli i tilalen kisɛ minɛ la k'an ka jɔ n'a ye fana Dagawuli a ka wusa kuma dɔ la koyi cɛ bɛ so i b'o fɔ cɛ ta in kɛ yɔrɔ i filɛ ni mɔgɔ tɛ ɲɛ baro la n'a ka di ne yɛrɛ ye ne bɛ taa Lamini nɔfɛ ko n cɛ ye koyi sinon Jabakɛ fɛnɛ b'a ko i b'i nɔfɛ fɔlɔ dɛ mais n yɛrɛ to n danbe la dɔrɔn de i bɛ taa comme a nana a ma mɛn bɔ n b'a dɔn hali n'a bɛ mɛn yan bilen e ye cɛ mɔgɔniba taa baroni na n'a y'i bila da la o ayi ko la non c'est bon n bɛ fɛn dɔ san ka taa d'a ma awɔ kiri sini wala e tora cɛ ko in ye o pas facile. Aussi, Flo, ayi si tɛ sa si tɛ an bɔra baro fɛ baro ko ko bɛrɛ bi nas ne ko si dɔrɔn o ye surantiɲɛ o y'a baro ta di ni min sɛbɛn ni arabu en français en français ne ko si dɔrɔn e ye surantiɲɛ de o si tɛ Flo nasi fɛ nin tɛ abata sa ya ou bien ne tu me déconcentres yafa tu me i bɛ ka déconcentrer yɛrɛ de quoi yafa ani fɛn ka tɛ bɛn quoi astagfirullah Flo kan ka sira la ɲɛ dɛ o y'a fɔ cɛ kelen voilà i b'a dɔn ne tun bɛna kuma fɔ ne ka kalan dɛ i b'a dɔn ne bɛ ka tile kɛlɛ jamana in san tɛ manti ne laban ne ma dɔ la ne bɛna ɲina sun continuer dɛ mais est ce que ala tɛ ka dimi bɔ an na de yan walayi parce que an ye ko kɛ an ye ko minnu kɛ maaw la walayi ala bɛ fɛ ka dimi de bɔ donc a b'a dimi bɔ nin wagati ne kɔni bolo a bɛ ka ne kan tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ an fila an ye ko minnu kɛ a bɛ ka dimi de bɔ an na y'a fɔ ye an ka ko dɔ fɛn ninnu dabila i b'a dɔn nin fɛn ninnu ça c'est parce que e ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi parce que ni kojugukɛla bɛ ɲɔgɔn dɔn ni kojugu kan ka k'a tigi la dɔɔnin b'e sɔrɔ quoi parce que an ye kojugu o kojugu kɛ i de bɛ bɔ e de la
ide jumɛn bɛ bɔ ne la est-ce que ne bɛ jagoya ka ne suivre fɛnɛ ah mais i b'a dɔn an ka nin to yen sun bɛ ka digi na dès maintenant quoi sisan an tɛ taa an sigi suma dɔ la ko suma dɔ la wa e delila ka suma dɔ de kurun in kɔnɔ yan nɔ ni ɲɛ bɛ suma dɔ la t'i sigi suma kɔrɔ Flo m'a f'i ye sigi suma ne ma ne bɛna continuer dɛ i b'a dɔn ala tɔgɔ ni sɛbɛnni i b'a dɔn barika b'a la barika b'a la ne ko fɛ chèque ne ko ne ka to k'a fɔ ko astafurula ko la an jurun fɛn fɛn kɛ k'a ka ca ala fɛ k'a caman bɛ la a caman bɛ yafa e bɛ k'a fɔ cogo di a fɔ tan parce que ale bɛ a kan ni ne sa a kan ni faga de e bɛ k'a fɔ la de sa layi ayi layi tɛ fɔ sa ko layi tɛ ko la ne ko layi dɔrɔn o ye suran tiɲɛ de hali i ka bɛrɛ bɛ nas e b'a fɔ nasi to yen sa si de don nasi to yen ma ye e bɛ k'a fɔ ko la safurula c'est layi ne ko layi dɔrɔn musow bɛ layi mun k'u ka na la i b'o de fɔ layi tɛ o i b'a dɔn barika bɛ layi la o a bɛ se ka kɛ o de don parce que layi filɛ nin ye ne y'a kuma mɛn ko k'a bɛ subaga kɛ Flo i b'a dɔn sun bɛ ka digi na donc o de la a bɛ fɔ ko sun bɛ ka digi na sun bɛ ka digi na quoi est-ce que fa cɛ ne bolo ko an ta ka jugu wallahi billahi karamɔgɔ ta bɛ sɔrɔ ka na i b'a dɔn karamɔgɔ y'a ka moto bɔ kungo la k'a bila tigɛ la et puis a bɛ ka don moto le ɲɛgɛn fɛnɛ kɔnɔ cɛ ni moto ba ye Allahu akbar ala k'an bɔ ɲina ta in na koyi cɛ ɲina sugalen ka jugu cɛ sugalen ka fan de i b'a dɔn tile ne fɛnɛ tile in de bɛ ka ne sɛgɛn n'an y'i ka kuma in ta k'a jateminɛ e b'a fɔ k'an ka kojugu de kama tile bɛ ka farinya wallahi ne ma karamɔgɔ ta ye jumɛn karamɔgɔ ta ka jugu n'an ta ye astagfirullah cɛ karamɔgɔ tɛmɛ o la k'a man dara kɔrɔ k'a bɛ kuma dɔ fɔ a ma cɛ ko dɔ b'a kan je te dis si ça continue la nin b'a kan a b'a tigɛ n'a m'a tigɛ karamɔgɔ b'a dɔn k'a tigɛ so kɔnɔ. i b'a dɔn Flo tile ko in dɛ tile bɛ k'an tɔɔrɔ dɛ. a bɛ se ka kɛ ni tile bɛ k'an ci an ka jurumu caman bɛ bɔ a la. jurumu caman ko tɛ o an ye kojugu minnu kɛra il faut que an ka kojugu kɛ an ka nɛmɛ dɔɔnin sinon ni sunkalo sera kan sunkalo an bɛ sa o. walayi e ɲɛ t'a la e tulu bɛ ka bɔ on dirait i tulu ka ca dɛ. yafa a bɛ n'a fɔ kojugu caman bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ. jamana in tile ka farin yan yɛrɛ. ayi ne ko tile ka farin yan i y'a bɛɛ e bɛ ka kɔlɔsi sama i bɛ ka mun de fɔ. ne m'a fɔ ko ne taara fɛn fɛ yen ko safurulayi. i tɛ se ka da o dɔrɔn ma i bɛ fɛn wɛrɛ de fɔ. a o de fɔ ne dɛ ko ne ka safurulayi fɔ cɛya sun. Allahu Akbar. Lajida mara fo sunkalo ka ban karamɔgɔ tɛna bɔ kɛnɛ. ayi i b'a dɔn ne ma fɛn dɔ de faamu monturu in b'a bolo est ce que a bɛ monturu yɛrɛ heure dɔn. a b'a dɔn kɛ n'a b'a bolo a b'a dɔn. n'a b'a dɔn ala k'an faga wala a t'a dɔn. bien sûr n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ ka monturu in sonné ala ma jan kɛ ni 16h sera ni monturu in ka sonné a bɛ sɔn ka sun tigɛ wala. sili fana ma se i ka cɛ ka position la. a bɛ ka position la i n'a ma télé. Allahu akbar. ale t'a dɔn ko nɛgɛ jugu sun ma. a t'a dɔn. n'i bɛ ka heure lajɛ dusukasi bɛ k'i kan. n'a bɛ kɛ i n'a fɔ heure tɛ ka bouger. heure tɛ bouger yɛrɛ. n'i bɛ ka heure lajɛ il faut pas faire confiance à l'heure ne ko n k'a tɛ heure ye a b'a dɔn. a t'a dɔn sa n ko n'a t'a dɔn. wala ni 16h bɛ se monturu in ka sonné a b'a ka sun tigɛ. a b'a ka sun tigɛ. est-ce que an ka heure ɲininkali k'a la. ayi an ka fo fɔlɔ an ka fo an ka taa. a dɔgɔ nin bolo kɔnɔ a bɛ heure dɔn n'i y'a ye a b'a lajɛ. ne m'a fɔ k'a t'a dɔn. mais cɛ monturu b'i bolo i t'a heure dɔn i fa yɛrɛ. nin fɛnɛ ye sunɔgɔ sugu ye. sisan an ka taa ye. na ye. cɛ b'a dɔn karamɔgɔ ye film bɔla yɛrɛ. karamɔgɔ. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Fa. Ani ne sunkalo in taabolo ye ma faamu dɛ. Ni ko ne yɛrɛ ɲininka ne hakili la n ko ɲinɛ sunkalo bɛ bɛn samiya kɔnɔna ma. Nka nin tɛ tilema ye tugun dɛ walahi ɲinɛ ta in bɛ tasuma yɛrɛ de kɔnɔ an t'a fɔ nin ma ko tilema o walahi nin ye tasuma de nka a bɛ kɛ cogo di nka min ye ko in gɛlɛma ye n'a bɛ kiliyan fɛn fɛn kɔnɔ ko ne bɛna yala ka taa fini feere i ma a y'i ka fini dɔ ma bɔ
ne tayari ma plan sora ne ti sa ouais notre fleur ouais tiens hier don ça hier don ame kalo do la kalo mini kalo to te kelen ça sungalo boyen ebna kini klason ngesi sa ibe do gasi la sume mugo kani wati na clear la weche yafa wallahi yafa njotala ani baraji ala ka baraji cha ala ka bato mine wallahi sungalo ko ndede chamo mina move sungalo ko ya sungalo ko ko flenni limania do nala mami so limania na wa ko ni ala ko bakiye nga ondo de flenni limania ma zoro folo sungalo flen na la che baraji ba bulu de kubake isi korobala numa sa kubake isi korobala numa wallahi no mambagal lemru ngatimi pa sungalo la hake don ko la ama fo jago ya ikaswal ni te sun kanana lemru fana dun mo sunen kerefe timo ga mamu fam a fora de ko mo be sun ala kamo ani yere ga aljina kamo nga idiga su mo ye koy halini ni suna do ni limani era billah ki ga suye ala kamo suye mo ka ti ga dumuni ki koro ka jimi halu sugo balati ni ga no fe aga haramu ko bake an ga doli bagaw de kwama ko ni te sun ko ni be dumuni ke ki kati dogo ka dumuni dun o yere dumuni to lemuru ni yere bilen dogo la ni bilen dogo la ni bulo mangale lemuru la sa ni be ka fiye ibe suna de chamako ibe suna kana ala ko mosa ni mugo suna limana est-ce que ne a foué ne be ka lemuru fa mais lemuru bilen to ko la limana lemuru bilen to ko la ala de yo kawye wallahi jo ay to ka dumuni ke so sa ay dumuni ke so aka na mawda do kuma aka ni nyafa mo wallahi yafa mo ne ba de bi suna ne bora kana mena siga dumuni ke ko ki toro wallahi yafa mo njota la jemo aka haramu yafa mo wallahi ngana na ko lemuru di kelenya nga abla sundigenya o jo folo ngate allo ijo folo wala lemuru klanga diange na manye inna ya dun kerefe nege menesa ibe fangele ndi ambe ba abla sundigenya ni sundige sela ne rebo odu eba ça fait ni sundige ba du ni sundige sela ga suna gari quoi ni babo ni wala mais suna limania ay limania ga baradu ko wake kana soni ko numa tu ay ne telemani bolla de sa ne dematigi di wallahi kalo jora la orma kalo momene de wala sumalo barajuta ya sumalo haraja sa ko beno karamogo flow ala ka ngabato mi ala ka ya fanga jurumu sumulo bamu jolen fleni ni kalo barka mambadi ni aslameddin be ka kalo barka mandi anga kudron wati do abeteme kalo kelindorando famille nali nik sungolo renna na Slameddin be kanga ni sonjadi ni sungolo beta Slameddin kanga kasidi kayira kafo ala ali kungato ni sungolo ngato kuna rato na oti 600 kile wati ama ala le deli drala ka teme nyumana ala kanga bato mine fara ko modo fo ko klebe ka aw faria chugumna klebe ka faria aw ma chugumna ko se passé anga ko jugu de chara o chara don flu wa inyebe klebe infleni c'est-à-dire ala be silamena figu de nyini ka boss aka silamena mo chela ni wati nuna yo wati di ni sungolo sela mamunu ba donc ka foko kle ka faringa me sun ala yi me jiminto ala yi me dumini keto ala yi me mana ko to ala yi me galontige ba dabla ala yi olu mana sko de kadi ala yi ni wati ya uratu doni gwanga kula ala ayo bamba abenye abento leni an we feki nyiniga sisa comme les montres de ama téléphone les batterie baneno téléphone batterie baneno eri nasro ibe eri quoi anti eri donc quoi ntado eri mi ntado eri mi de quoi mi
amini ɲininka heure de la I ka an t'a dɔn heure quoi. I ka heure fɔ an ye quoi. I ka heure fɔ an ye I bɛ se ka heure fɔ an ye. jumɛn k'i ka heure de fɔ an ye comme suntigɛ an t'a dɔn a bɛna Komi montre tɛ ka ɲɛ. ayi filɛ nin to yen awɔ n ye nin jigi de awɔ a tun bɛ sanfɛ n y'a jigi Parce que tuma bɛɛ ka taa kɔrɔ k'a lajɛ a ma nɔgɔn. o man di n ye Ala n'a kira wa i ɲɛ b'a la nin denni filɛ nin ne ma dɔn ni gilet nin na kun minɛ yɛrɛ hali sunkalo la ka mɔgɔw wele i t'a dɔn ne bɛ sunna ne tɛ sunna Kobakɛ sabali sa Ayi, n b'a ka appel nin ta ma ye sa. sunkalo la sa n kɔnɔ sa n lamɛn sa bi kelen don sa tun ka nin ka appel ta don bɛɛ tɛ a ka haramu jɔ voilà ouais allo ça va Allah ne y'o de f'e ɲɛna sa e yɛrɛ b'a la e yɛrɛ b'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ sunkalo dilan sisan kana to ka mɔgɔw wele heure dɔw la a tigi bɛ sunna wa a tigi tɛ sunna e t'o dɔn han kanu kɔni bɛɛ b'a dɔn jarabi n'i jarabila mɔgɔ la a ma nɔgɔn mais i patiente dɔɔni sa han sunkalo bɛ ban sɔɔni su in na i bɛ n wele i y'a faamu wa kana to ka n wele tileganfɛlaninw fɛ ni malo ma ɲɔgɔn bɛ kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ kɔ ma walayi yɛrɛ ka di n ye je t'aime walayi kana bijou kɛ na sa kana bijou kɛ la i ma dege olu la kana kɛ sa téléphone bɛɛ kelen. awɔ walayi Nin bɔra yɔrɔ jumɛn ka na d'e ma? Liban Flo an k'o to yen sa Flo an k'o to yen karamɔgɔ heure jumɛn de bɛ yen nɔ i ka heure fɔ an ye téléphone t'a bolo wa an y'o de fɔ ko téléphone ne batterie banna an ka Sisan kuran ko dɔw la. an ka téléphone batterie ban sa montre tɛ nin e tigɛ la wa kamalen a ye sa baasi Montre tɛ fana tiɲɛna de. sunkalo la an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ comme nin bɛ ka lamaga mɔgɔ tɔɲɔ man di ala ye bilahi mɔgɔ tɔɲɔ man di ala ye ni heure ko b'a ma a y'a jɔ dɔrɔn a ka tile la ni tile heure mun d'a ma o de bɛ yen mun kɛra an kana manifin tɔɔrɔ sa su ani fa tɛ juru sa a bɛɛ ye kelen ko nasɔgɔ dɔ bɛ an ka ɲɔgɔn bonya ma sa o tuma ne y'aw ka montre de ya walima ne y'aw ka agenda de ne y'aw ka carte d'identité de wa ko nasɔgɔ dɔ bɛ an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ sa ka heure fɔ an ye o bɛ mun bon ne kɔni t'a fɔ dun aw ta ye ne ka montre ye o est-ce que aw ta ye ne ye aw ta ye ne ye wa ko nasɔgɔ dɔ b'a ye sabali sa Montre in kɔni ka bɔ mɔgɔ kelen ma. e de y'a san wa filɛ e de y'a san wa bi ɲininka a b'aw ɲɛ sira la wa an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa an ye suguru don ɲɔgɔn fɛ wa aw t'aw ka bara ɲininka an ta ɲini Voilà. han An ka jurumu cɛ an tɛ taa. a ye taa dɛ bilayi sinon a bɛ k'an tɔɲɔ dɛ mais montre bɛ ka lamaga n ko n tɛ heure fɔ n t'a fɔ i b'o de fɔ e yɛrɛ filɛ heure jumɛn a bɛ yen heure jumɛn bɛ yen ne bɛ k'e de ɲininka a ye bɛ ne ɲininka mun na o tuma e ɲɛ ma ɲi wa i ɲɛ ma ɲi walima i ɲɛ pili de bannen don wa heure jumɛn bɛ yen ne tɛna sigi An ta tɛ o. ayi jɔ sa hali ni ne ta don o tuma e tɛ se ka heure fɔ wa a ye sabali sa mais e fana tɛ se k'a fɔ wa a ye sabali sa a ye O ye sabali bonya de ye o. bon a ye bon a ye bon ne ye ne ka n da kuwa Flo can ka taa ne mun kɔnɔ suguya daminɛ tɔ ye dɛ Montre belebele in kɔni b'i bolo. awɔ a to yen o bɛ ɲɛ Ka sira la na wa bila jama sago la de dɛ. jama sago o ye jama jɛla ka fɛn min san dɛ an bɛ don so kɔnɔ fɔlɔ an kana bɔ kɛnɛma yɛrɛ ne ka foyi t'o la an ka sun don ala ye sunkalo kalo jɔra n ko hinɛ kalo basila mɛden walayi ma dege nin ko ni ninnu na sa kana to ka ninnu kɛ a ka haramu walayi bile i b'a dɔn han non ne ne fa ko ko ne ka muso furu diɲɛ don o don ni ne m'e sɔrɔ dɔrɔn ne tɛ muso wɛrɛ furu bilen walahi i kuma cogo de wa o ye non ne ba a dabila kana n tulo kɔnɔna nɔgɔ bɔ kana sɛsi don n tulo kɔnɔ kana ayi non foyi tɛ n bolo i ka kuma in bɛ ka don fɛ de sinon foyi tɛ n bolo a ka haramu voilà jɔ sisan han k'an bɛɛ quoi kɔfɛ mɔgɔw bɛna n suit a ka ɲi k'an bɛɛ u bɛna n faamu voilà Natu filɛ nin cɛmɔgɔ a kɛra cogo di cɛmɔgɔ kana ka bubukan ye sa an ka baro kɛ kana ka bubukan n tilala n bɛna ɲɛ f'i ye de
tile de b'i tɔɔrɔ Allah kaɲi i b'i yafa n ma koyi walayi parce que aw filɛ nin ye aw bɛ sun na ne ma sun n'a fɔra ko ne ka na n jɔ e kɔrɔ ka to ka baro mugu bila i fɛ a bɛna kɛ gasi ye n jiw t'a la yafa n ma ala ka sunkalo ɲuman ban wala voilà.